Mali douani barakɛlaw ka lafasali tɔn ye tulosomi barabila sɛbɛnci Mali barako minisiri ma. Min kɔnɔ u y'u ka dusumakasa n'u ka laɲiniw yira. Ni sɛbɛn kɔnɔ u y'u sɔni sigi kosɛbɛ kumakan 6 kan minnu kɛlen bɛ k'u degun ni waati in na. A fɔlɔ o bɛ tali kɛ diɲɛ barakɛlaw ka tɔnba min bɛ OIT bɛnkan sɛbɛn min talen don o kɔnɔko batoli kama min bɛ kɛ sababu ye ka jɛkuluw ka hɔrɔnya n'u ka jɛkafɔ kow sabati ko talen tɛ bala u ka ɲɛma fɛ. A filanan k'u ka ɲɛma ma sɔn k'u bisimila min ye u ka se k'u ka haminaw a n'u hakilinaw ɲɛfɔ. Min ye a sabanan ye ko yɛlɛma dɔ don la u ka décret dɔ la min tala kabini san 2013 waati ka sɔrɔ a ma kɛ n'u hakilina ye. O kɔ ko n'i y'a jate minɛ maa dɔw tacogo k'u bila jamana ka forobacaw la k'o tɛ ka kɛ a kɛcogo la ko ka sɔrɔ sariya dɔ sigilen don o kama n'o ye u ka kumakan 4nan ye. A 5nan u y'a jira ko min ye u ka ɲɛma ye ko ɲɛnawolomali o bɛ a ka baara okumu kɔnɔ. O tɛmɛlen kɔ ko min ye dɔ faralen ye u ka jalaw kan ani k'u bila ka taa baarada wɛrɛw la ko tilenbaliya caman bɛ o baara kɛcogow la. Ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ u ka lafasali tɔn ɲɛmaw ka fɔ la ko a bɛ kunbɔ min b'a to u ka ɲɛma Amadu Konate u ka se ka a jɔyɔrɔ bila. O kama u ye laɲini damadɔw kɛ Mali barako minisiri fɛ mun bɛ tali kɛ sigikafɔ douane direction ani syndicat maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Maa minnu kan ka ta jamana forobacaw la sariya mun talen don o kama kabini san 2019 waati ko o sariyaw bɛɛ lajɛlen fɛnɛni ta bala fo ka taa se tɔɲɔni minnu bɛ dankari syndicatw ka hakɛ ani douane barakɛlaw ka hakɛw la ko k'o bɛɛ lajɛlen dabila ani ko ka école kɛrɛnkɛrɛnni sigi douane barakɛlaw tɔgɔ la min b'a to u bɛ se k'u ka formation kɛ a yɔrɔ kofɔlen na. U tilala k'a laɲini ko fɛn min ye u ka baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ko ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen d'u ma min b'a to u ye waati minnu kɛ u ka baaradaw la u ka se k'a jalatigɛ. Ko nɔtɛ u ka laɲini fɛn fɛn fɔlen filɛ ko n'u ma sabati jamana marabagaw fɛ k'u na tile 3 baarabila kɛ min bɛna daminɛ avril kalo tile 25 ka taa bila a 27 la min ye douane ɲɛma ye Amadu Konate an ye wele bila a ma walasa ka hakilina dɔ nin ko kan nka an b'a la sɔrɔ. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako VOA Banbara.